Biduruni fila ye minnu ma se ka dayɛlɛ Mali jamana kɔnɔna la an bɛna o kunnafoniw tɛntɛn bi k'a lase aw ma. Ni san fila laban ninnu na fɛn min ye fangadafiri ye o lawaralen don Sahel jamanaw kɔnɔna la nin waati in na min bɛ ka kɛ a jamana finitigiw fɛ. Coronavirus bana kun kan kɛnɛya minisiriso ka kunun alamisa octobre kalo tile 6 san 2022 kunnafoni di sen fɛ. U y'a yira k'a fɔ banabaatɔ min bɛ Mali jamana kɔnɔ o hakɛ o ye mɔgɔ 32 ani mɔgɔ 658 ninnu bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔ ye sanga 30 kɔnɔ a y'aw bisimila. An balimaw a y'aw bisimila Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ bamanankan julakan ani maninkakan mɛn aw ka foli bɛ VOA Bambara kɔnɔ nin ye aw ka kunnafoniw waati o selen ye nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 13 bɛ Washington DC Ameriki jamana o faaba kɔnɔna la bi ye juma ye octobre kalo tile 7 san 2022 sanga 30 kɔnɔ aw ni Mariam Traoré bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka kunnafoniw walawala k'a lase aw ma aw bɛ se k'an sɔrɔ an ka radio fiɲɛ siraw bɛɛ lajɛlen kan ani an ka bɔlɔlɔ siraw aw ka kunnafoniw filɛ nin Mali jamana kɔnɔna la kalansow olu dayɛlɛna ntɛnɛn don min kɛra camancɛ kalansow ani duguma kalansow caman ye nka jateminɛliw y'a yira k'a fɔ ko a ka ca ni kalanso 1652 ye minnu ma se ka dayɛlɛ jamana kɔnɔna la ka sabu kɛ basigibaliya ye min kunnafoniw lasera kalanso minisiriso o minisiri fɛ a y'a yira o senfɛ k'a fɔ ni gɛlɛya minnu binnen don Mali jamana kɔnɔ kɛlen don sababu ye k'a to fɛn min ye kalanden mɔgɔ 495 ye olu kana se ka kalan sɔrɔ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na VOA tɔgɔ la Mariam Kuyate ka bɔ Bamakɔ. Ekolita o daminɛna Mali kɔnɔ octobre kalo tile 3 san 2022 kalanso 1731 o de kun datugulen don lakanabaliya sababu la nka ɲina o ekɔliso kofɔlenw cɛla kalanso mugan bɔɲɔn kɔ olu sela ka dayɛrɛ ka kɛɲɛ ni waleya ye minisiri min bɛ kalanko kunna o ka secrétaire général n'o ye Kinal Ag Gadeda ye ale y'a yira k'a fɔ k'u n'u jɛɲɔgɔnw bɛ ka wulikajɔw sabati walasa écolta o bɛ se ka lawaleya Mali fan caman kɔnɔ. Par rapport aux écoles fermées, comme vous le savez, nous avons énormément d'écoles fermées. Min ye kalanso datugulenw ka ko ye i ko aw b'a kalama u caman datugura lakanabaliya kosɔn o yɔrɔ la an ni anw dɛmɛbagaw ye baara dɔ bila sen kan ni dɔnniya di fɛɛrɛw ye o ye laada ye yɛrɛja ni kanda ka sabati akademiw ni kapuw bɛɛ la kalanta ɲɛbila lajɛw kɛra u kɔmasegin sɛbɛnw bɛ sela anw ma sisan ani kalanta kɛra cogo ɲuman na bawo an n'anw baara ɲɔgɔn lafasatɔnw ni kɛnyɛrɛye kalansow ye baara kɛ u kama. Nous avons aplani le terrain pour qu'effectivement la rentrée ait lieu dans de bonnes conditions. Adama Jonko n'ale jateminɛkɛla ye lakana bunakun kan a ka fɔla ko ni fɛɛrɛ jɔnjɔn ma sɔrɔ walasa walan ka taa ni ekɔli kofɔlen ninnu na k'a bɛ se ka kɔlɔlɔba lase Mali ka basigi okumu kɔnɔ. N'i y'a jateminɛ denmisɛnnin minnu filɛ nin ye ni olu ma se ka taa kalan na bon a dɔw bɛ ɲinantu san fɔlɔ ye dɔw ni y'a san 5 de ye o ma se ka taa kalan na donc n'a taara nin cogo in na nin denmisɛnnin ninnu o bɛ se ka kɛ mɔgɔ fujununen mɔgɔ diminen jamana kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ se ka t'u yɛrɛ sɔrɔ jamana juguya la a bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ fana denmisɛnnin dɔw bɛ yen o bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ jatigɛwale mɔgɔw ka côté la walima yɛrɛ fana a denmisɛnnin dɔw bɛ yen u diminen bɛ se ka minɛn ta k'a fɔ k'an bɛ taa tunga la an bɛ taa an ka diɲɛlatigɛ ɲɛɲini u bɛ taa sa cɛncɛnw kan walima ka taa sa kɔgɔjiw kɔnɔ. Kalanko la Mali kɔnɔ jamana marabaaw kɔni bɛ k'u seko kɛ sefa wari miliyari 60 o de bɛ don kalan baaraw la Mali kɔnɔ san o san nka fɛn min yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye sa ka gouvernement ka nin cɛsiri bɛɛ lajɛlen yɛlɛma ka kɛ fu ye o de ye ni ekɔliso caman minnu datugulen don jamana kɔnɔ o kama dɔ farali wulikajɔ kan o de ɲininen don jamana marabaaw fɛ Adama Jonko. Kalan ma se ka daminɛ yɔrɔ minnu na an ko denmisɛnnin minnu filɛ minnu bɛ basigi zone kɔnɔ minnu bɛ yɔrɔ kɔnɔ yɔrɔ minnu basigilen tɛ olu bɛ se ka ta ka bɔ yen ka na n'u ye yɔrɔ basigilenw na u ka kalanko k'olu ɲɛnabɔ u ka se u ka kalan kɛ fɛrɛ ma. An ka kuma galama tegunnen maaw la écoliko la jamana kɔnɔ maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko Mali écoliko k'a tɛ buru ɲuman kan a bɛ san caman bɔ o kama wele bilalen don écolidenw école karamɔgɔw école somɔgɔw jamana marabaaw ko bɛɛ lajɛlen k'i jɔyɔrɔ fa ko sabula école kɛko ɲuman k'o de bɛ jamana ka ɲɛta ko fɔ. Mariam Kuyate ka laseli don Bamako VOA Bambara.
ka tɛmɛ ni malikura kunnafoniw ye ni san fila laban ninnu na jateminɛliw y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye fanga dafiri ye o ɲɔ ɲalenba don sahel kɔnɔna jamanaw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafina gunkana tilebiyan fan fɛ wa min bɛ ka degunba de lase a jamanadenw caman ma VOA Bambara ka sɛgɛsɛgɛli sera o ma bi Moribo Danbɛlɛya ka kuma baranin tɛnkun Adama Ben Dumbiya la ale ye kiriko n'o ye foroba kiriko ye o baarakɛla dɔ ye an ka seereyaw lamɛn a kan. Politique le nana ye ale ni insécurité transportalière ou bien djihadisme ni terrorisme parce que o bɛɛ yɛrɛ fana ye mara kojugu de ye ni djihadisme ka discours lajɛ dɔ min fɔ u b'a fɔ ko jamana mara kojugu y'a to olu ye marifa ta jamana ninnu kan n'a ye misali ta Burkina la Mali la Tchad la ka misali ta Laginɛ la kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun de ye saridasolakaw ni ɲɔgɔn cɛ saridasolakaw ni jamanadenw saridasolakaw ni politikimɔgɔw ani duniya seregena ni ɲɔgɔn cɛ bon bakurubala ni ye duniya taabolo ta k'a lajɛ duniya saridasunba mun bɛ yen nɔ duniya tɔnba mun bɛ yen nɔ a bɛ fɔ min ma ko les organisations internationales olu bɛɛ bɛ fanga d'Afrique kun parce que a yirala k'a fɔ ko fanga bɛ ta kalata de nɔfɛ fanga bɛ sɔrɔ ni kalata de ni marifatigi ye marifa ta ka fanga d'Afrique a bɛ tɔn jamana bɛɛ y'a kɔn mais olu tɛ ka lajɛ fɛn min bɛ ka jamanadenw bila marifa ta la fɛn min bɛ ka sɔrɔsiw bila marifa ta la kɔlɔlɔ min b'a la kɔlɔlɔ ka taa ka sababu kɛ a bɛ jamana yɛrɛ ka sɔrɔtaw datugu fɔlɔ a bɛ jamanadenw ka insécurité a b'o exposé gɛlɛya dɔw kɔnɔ a gɛlɛya mun bɛ se ka kɛ sanctions ye a gɛlɛya mun bɛ se ka kɛ insécurité yɛrɛ a fɔra ko ka sɔrɔsiw ka kɛlɛ mun kɛ a gɛlɛya de bɛ se ka kɛ o insécurité yiriwali ni fɛɛrɛ ɲuman ma sɔrɔ a bɛ se ka kɛ fɛnɛ gɛlɛya a dɔrɔn tɛ gɛlɛya a bɛ se ka kɛ ni fangadafilaw fɛnɛ n'o ye hakilina sɔrɔ ka bɔ fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ mun fɛnɛ ka fisa jamanadenw ma k'o fɛɛrɛw latigɛ a ka ca la fɛnɛ o nana ni kan mun ye jamanadenw bɛ se ka danna ka u sɛgɛrɛ ka tugu o kɔ o kan fɛnɛ nɔfɛ fangadafiri man ɲi o ye tiɲɛ mais mɔgɔ min jamanadenw ye danaya da i kan k'i kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye i kali ka siɲɛ k'a fɔ i bɛna jamana ka intérêt défend ni nana fɛn kɛ e ma mun fɔ e hakilila ye mun de ye o ko kan ni man ko marakojuguya de don ni marakojuguya fɔra ça veut dire que e ye fanga ta i ye lawurukan mun di i ye kalikan mun di jamanadenw ma i m'a bɔ a sira fɛ donc n'i m'a bɔ a sira fɛ jamanadenw bɛ to gɛlɛya kɔnɔ o ka problème tɛ solution sɔrɔ u tɛ lamɛn wa u ka gɛlɛya bɛ juguya ka taa fɛ donc ça veut dire que e ni i b'i jɔyɔrɔ fa o de bɛ na ni marakojugu ye ni marakojugu dun nana jamanadenw bɛ wuli ni jamanadenw wulila diyagoya ye sɔrɔsiw fana bɛ wuli k'u sen don kɛlɛ la ka fangaw ta an ka farafin jamana ninnu fanga d'Afrique caman ye a bɛɛ sɔrɔla fanga marakojugu de fɛ marakojugu fana bɛ jamana sɔrɔ jamana i ye lawurukan mun di jamanadenw ma n'i m'a bɔ a sira fɛ a bɛ fɔ ko marakojugu ye mal gouvernement nin bɛ kan ka kɛ wagati la jatigɛ wale ale bɛ kan ka fanga sɔrɔ mun de kan ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sahel gun kan an y'a fɔ ko marakojuguya ye nana ni nin bɛɛ ye donc faut que jamanadenw ye ka hakili sɔrɔ kalata ka kɛ teliya kan maa ka taga jamana kɔnɔ maa kun bɛ se baara la min bɛ jamana gɛlɛya jamanadenw ka gɛlɛya dɔn an tila ka hakili to o yɔrɔw la ka jamana sɔrɔ lakanda ka jamana sariya bolow k'a kɛ bɛɛ jɛ fanga ye ka tila ka yugurugu kɛlɛ ka fantanni nin yɔrɔ d'a ma ka waritigi fana nin yɔrɔ ko kɛrɛnkɛrɛn bɛɛ k'i ta sɔrɔ jamana kɔnɔ bɛɛ ka hɛrɛ ka yiriwa jamana fan bɛɛ fɛ maaw k'u ka hakɛ dɔn u ka don u ka hakɛ kɔnɔ wa u ka hakɛ danfɛrɛ fana dɔn n'o kɛra a ka ca la fanga dafiri mun bɛ ka tan sɔrɔ ni a bɛ ban mais n'i y'a tɛ ka ban ça veut dire que hali bi marakojuguya de don o marakojuguya o de bɛ kɛlɛ ni marakojuguya kɛlɛla sisan nɔ fanga dafiri solution t'a la i b'a dabila. Nin tun ye Adama Ben Dumbiya ale ka laseliw ye Moribo Danbɛlɛ ka kuma baranin na ko yuruku o ɲɔ ɲalenba don Mali jamana kɔnɔ min kɛlen don dala kuma ye jamana kɔnɔna la kabiri fanga kɔrɔ minnu binna olu ka tan waati o de senfɛ bi an bɛ don min na n'o ye fanga bɛ furancɛ fanga bolo ko malidenw hakilila ye mun ye yuruku a kɛlɛliko kan walasa an ka se ka kunnafoni ni hakilila jɔnjɔn sɔrɔ kan bi VOA tɔgɔ la Mohamed Danyogo ale ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka maliden dɔw hakilinaw sɔrɔ an ko lamɛn ka bɔ Bamakɔ. Yala yurugu yɛrɛ ale ye mun ye ani a bɛ lawaleya cogo di? Yurugu kɔni ye fɛn ye min bɛ jamana segin kɔ kosɛbɛ a bɛ jamana bali a ka sɔrɔda caman na. A kɛlɛli ma nɔgɔn fana sabu ka d'a kan mɔgɔ caman de bɛ jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka yurugu kow kɛ. Min bɛ yurugu kɛ min bɛ wari di yurugu ko ka kɛ min bɛ a ko nɔgɔya min bɛ i mantu a kan. An bɛɛ nɔ b'a la quoi. Bɛɛ jigi bi faamaw de kan mais faamaw dɔrɔn tɛ yurugu kɛlɛbagaw ye faamaw jɔyɔrɔ ka bon yurugu kɛlɛli la nka an bɛɛ kan k'an cɛsiri ka an miiri fɔlɔ faso ka ɲɛtaa ni a ka sanayɛlɛn de la o de ye yurugu kɛlɛli fɔlɔ ye fɔlɔ. Ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la kiiritigɛbaw olu jɔyɔrɔ ye jumɛn ye yurugu o kɛlɛli la? Danaya dara faama minnu kan olu k'u jɔ u jɔyɔrɔ la mɔgɔ ɲɛda kana lajɛ mɔgɔ kana fisaya ni mɔgɔ ye ni mɔgɔ ye jamana ka fɛn dun i ka nɔ minɛ i ka bila kiri sira kan
kiiritigɛlaw fana u ka sariya labato i b'a fɔ a fɔra cogo min sabu ka da ka kuma caman na yuruguyurugu kɛlɛli bisigiyali dɔw bɛ a la mais kiiritigɛlaw de bɛ se ka a kɛlɛ kosɛbɛ fana ka mɔgɔw ɲanki a la kiiritigɛlaw fana olu wajibiyalen de don ka sariya ye min fɔ k'o kɛ sariya ko k'a ko kɛ cogo min k'o kɛ ten tɔ. Yala an bɛ se k'a fɔ k'an bɛ don min na bi yuruguyurugu ale kɛlɛla ka ban Mali kɔnɔ wa? Mali kɔnɔ bi kɔni yuruguyurugu a ma ban kɔni nka minnu bɛ fanga la o fana bɛ k'u se kɛ fasodenw fana sisan mɔgɔw bɛ k'a faamu dɔɔni dɔɔni k'a fɔ ko bɛɛ kan ka fɛɛrɛ kɛ yaasa ni yuruguyurugu in ko ka dabila. Mali jamana kɔnɔna la mɔgɔ minnu ka baara bɛnnen don bikanjalan olu feereli ma ni o ye bikansiw ye n'o dɔ bɛ se ka kɛ surantere ntori sajalanw kɔnɔjalanw ani ka taa se fɛn wɛrɛw ma ni ma kofɔlen ninnu bɛ nin baara in kɛ ka u ka minɛnw bɛ bɔ min mɔgɔ minnu b'a san u b'a san ka mun kɛ a la an bɛ waati min komi sisan kunnafoniw y'a jira k'a fɔ nin fɛn kofɔlen minnu n'u bɛ feere Bamakɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la arayida la ni o bɛ kɛ misiriba kɛrɛfɛla la a baara fɛn ninnu a n'a feereli bɛ ɲini ka dɔgɔya dɔɔni Mali jamana kɔnɔna la o kama bi VOA Bambara tɔgɔ la Abibatu N Traoré ale wulila ka se a feerebaga dɔw ma an k'u ka hakilinaw ani u ka laselikanw lamɛn. Mali ye jamana ye min filɛ farafinna tilebin fan fɛ jamana don min maa ka danbe ko n'a ka tabiya ko bila kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka ko kɔrɔlenw o kama an wulila ka se marabagaw ma minnu bɛ magoɲafɛn caman feere dɔɔni sira ale ni furakɛli sira kan n'u dagayɔrɔ filɛ nin ye ka ɲɛsin bololabaarakɛlaw ma faso ka bulonba kɛrɛfɛ Bamakɔ olu fɛ fɛn foyi tɛ filita ye bari ka d'a kan u ka feere yɛrɛ bɛnnen don magoɲafɛnw feereli de ma i n'a fɔ baganjalanw ni o dɔ ye wulu kunkolow ka taa se duga kunkolow ma ani sagolow ma o de kama sa an wulila ka ɲininkali an y'a tɛngu an balimakɛ la ale bɛna a tɔgɔ n'a jamu fɔ ani k'a jira k'a fɔ a bɛ baara in na a mɛnna wa mun de y'a bila baara in na a bɛ n'o ɲɛfɔ an ye. N balimakɛ i ni tile. Nse tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Sitafa Gori. I Gori. Nin baara in e b'a la a mɛnna marabagaya in. Ne b'a la a bɛ san 20 bɔ sisan n karamɔgɔ tɔgɔ Wara Jɛnɛko ale ye boso ye an bɛ baara in na a mɛnna an ka fɛn bɛɛ lajɛlen de nin a ye musow furu ka du sɔrɔ fɛn bɛɛ n'an ka denbaya bɛɛ balo de la. Mais mun de ye e yɛrɛ don ka kɛ ka marabagaya kɛ i bɛ fɛn kunkolow feere an ɲɛ b'a la kolonkisɛw bɛ yan nɔ ale ni falintɔrɔw sontɔrɔw fɛn caman caman an ɲɛ b'olu la. Effectivement ɲɛ bɛ nin fɛn la nin bɛɛ magoɲɛfɛn don bon jamana kɔnɔ baara tɛ ka boli kɛ donc moi je pense que y a pas de sous-métier baara lankolon tɛ yen mɔgɔ lankolon de bɛ yen donc an kɔni bɛ nin na an ka fɛn bɛɛ de bɛ nin ala sababu bonya b'a la ɲɛ bɛ nin fɛn o fɛn na nin bɛɛ magoɲɛfɛnw de kɔgɔfin bɛ yan kɔɔrikolo bɛ yan i tɛ se ka du kura jɔ k'a ban fiyewu n'i bɛ ka sitanɛ n'a fɛnw kɛ n'i ma kɔɔrikolo ni kako k'a la pour que ko ninnu ka basi o ye kako de ye ale bɔ ji la ale kɔɔrikolo olu de bɛ don so angili la pour que so ka se ka jɔ sutura la i kana sigi mɔgɔ la i kana dɛsɛ k'i kisi a sitanɛ n'a fɛnw tɔɔrɔ ma ale ka basi ye nin ye miliyɔn golo ye nin ye bamata ye u b'a fɔ nin ma ko mina a bɛɛ n'a magoɲɛfɛn don soma ka somaya se ka jaabi fiye fiye n'anw tɛ i kɛra soma ye cogo o cogo i kɛra mori cogo o cogo i ka fɛn se ka jaabi fiye fiye n'anw tɛ parce que i y'a mɛn so pasima de don baara kɛbaa ye mɔgɔ y'a minɛ b'a ala ye mais fɛn bɛɛ n'a taasiraw don baarakɛfɛn mana d'i ma a kan ka kɛ min na i bɛna san anw de fɛ yan nɔ anw de bɛ se k'a ɲuman d'i ma baara ka réussir est ce que n'anw ye fɛn wɛrɛ d'i ma baara in bɛna ɲɛ wa c'est le problème donc client ma min faamu mori ni somaw bɛɛ n'i ka hakɛ n'i ka sɔnta don i kan ka fɛn bɛɛ dun i b'a dun donc an taala ye ɲɔgɔn ye. Ayiwa e yɛrɛ bɛ nin baara in na a mɛnnen don. A mɛnna a bɛ san 20 ma ne bɛ nin baara in na. Minɛn minnu filɛ nin ye i bolo nin ye i b'a sɔrɔ min de. Donso de b'a faga ka na d'an ma u b'an bolo dɔw bɛ yen nɔ u bɛ na n'a ye an b'a san n'importe comment mais pour le moment.
VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ayiwa an balimaw an ka foli baw ye Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan k'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Bambara ka Mali kura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka radio fiɲɛ siraw fɛ Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛ sira ye Ɲorodi Sahɛlikaw aw b'an sɔrɔ radio Emergence kan 99 ani tomi 6 Bugunikaw bɛ se k'an sɔrɔ radio Kumase kan 92 o fiɲɛ sira fɛ Yuwaru o ye radio Dunuya ye 101 ani tomi 2 fiɲɛ sira fɛ Koro aw bɛ se k'an sɔrɔ radio Orona kan 93 ani tomi 2 Gawo o ye fiɲɛ turukala 106 tomi 1 ye Tumutu fiɲɛ turukala 90 ani tomi 3 an bɛ sɔrɔ Abidjan 99 fiɲɛ sira fɛ Wagadugukaw bɛ se k'an sɔrɔ 102 ani tomi 4 kan an ka bɔlɔlɔ sira fɛnɛ bɛ www.voabambara.com walima aw bɛ se k'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ siraw kan n'o ye Facebook ye VOA Bambara ka fara YouTube ani Instagram kan VOA Bambara Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan kɔnɔna la VOA soba kɔnɔ Washington DC an bɛ taa Bamakɔ kɛnɛya minisiriso ale ka bulon kɔnɔ kunu alamisa n'o bɛna octobre kalo tile 6 san 2022 ma u y'a yira k'a fɔ mɔgɔ 400 ani mɔgɔ 64 de sɛgɛsɛgɛra ka dɔn ni coronavirus bana bɛ olu la mɔgɔ 4 de kura sɔrɔla o senfɛ ka fara banabaatɔ kan o ye coronavirus banabaatɔ Mali jamana kɔnɔ hakɛ kɛ mɔgɔ 32 ani mɔgɔ 600 ni mɔgɔ 92 maa minnu fatura dɔgɔtɔrɔso ni jamana fan wɛrɛw fɛ o hakɛ ye mɔgɔ 700 ani mɔgɔ 40 ni mɔgɔ 2 min kunnafoni dira kɛnɛya minisiriso a ka kunu alamisa n'o bɛna octobre kalo tile 6 ma ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa ni kunnafoniw ye duniya fan wɛrɛ fɛ an bɛ na duniya keleya tɔnba Nations Unies o jabala la u ka bolofara min sigilen don bunadamaden sariyaw olu la tɔbɔtɔli kama kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ye bataki dɔw labɔ bataki minnu senfɛ u ye kunnafoniw di ka taa Rusila jamana kan k'a yira k'a fɔ fɛn min ye wulikajɔ baara dɔw ye ni olu talen don Rusi jamana fɛ nin kɛra siɲɛ fɔlɔ ye Occident ale ka hakilina dɔw ta ka jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen di min n'a dira baɲumankɛ tɔn dɔ ma ni a bɛ wele ko ONG Russe Mohamed Touré ale b'o lase Nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye ka Moscou ka dajɛ ni ɲɛɲini dɔ ye min ɲɛsilen bɛ adamadenya ka jɔsɔriya cogoya ma jamana kɔnɔ. O sɛbɛn nin n'o ye farajɛ jamanaw kelen tɔnba jamana fan bɛɛ ye o bɛrɛbɛn ni wote 17 ye ko ɲɛnɛmaya. Jamana 24 ye wote kɛ, 6 ye wote kɛ k'a ban. Chinois fana sen b'o o la. O sariya ɲɛɲini bɛrɛbɛn ta bɛ nin waati dɔnni tɛmɛnen kɔ kunnawolojala sɛbɛn n'o ye Nobel ka ladalata dilen ko Rusi baɲumankɛ tɔn n'o ye ONG hakilijigiso la n'o dagalen do Rusi jamana la. Belarus jamana ka walekɛla min bɛ kaso la n'o ye Ales Bielski ani Ukraine jamana ka Centre pour la Liberté Civile. Fransi lasigiden Jérôme Bonafont y'o jaabi ko a ye sɛbɛya 2 bɔ. Rusi jamana lasigiden min bɛ duniya kelen tɔn la Nations Unies Genève Gennady Gatilov n'o ye jamana kɔkan ministre kɔrɔ ye o ka fɛ la k'a jira ko a ma se tilancɛ ma jamana 47 minnu ye jamakulu nin kɔnɔ olu ye wote kɛ ka ɲɛsin sɛbɛn nin ma sani wote ka kɛ a ye tilebiyanfan jamana jalaki ka baara kɛ ni duniya kelen tɔn jamakulu ye politiki siratigɛ la Irisi bɔra a jamakulu la n'o ye conseil a kalo damadɔ nin ye waati min na duniya kelen tɔn Nations Unies ka lajɛba ye wote kɛ ka gɛn ka bɔ Ukraine bingani kɔfɛ nka a bɛ kɔlɔsilikɛlaw jɔyɔrɔ la o de kama a bɛ se ka kuma o sariya ɲɛɲini min taara Rusi jamanatigi Vladimir Putin ka san 70 don na o b'a laɲini ka laselilikɛla kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi walasa ka adamadenw ka jɔsɔriya cogoya kɔlɔsi san 1 kɔnɔ o dɔnnikɛla nin kan ka sigi dɔgɔkun damadɔ kɔfɛ nka a jɛlen do ko Moscou bina yamaruya di a ma a ka taa Rusi jamana la o sariya ɲɛɲini bɛ ci bila laselilikɛla ma ko a ka kunnafoni nafama lajɛ k'u lajɛ ani k'u jateminɛ ka bɔ ɲɛmɔgɔyaso bɛɛ la hali Rusi jamanadenw ka duguden tɔnba jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Belarus jamanaden min tun ye kasoden n'a bɛ wele ko Ales Bielski ani ka fara
jɔnjɔnba dɔ tabaga kan min ye rusila jɛkulu dɔ ye min bɛ wele ko Rus Memorial fo ka taa se Ukraine kaw ka baɲumankɛ tɔnba dɔ ma ni jɛkulu kofɔlen ka fara ni ma kofɔlen ninnu kan u ye duniya jɔnjɔnba sɔrɔ n'o ye prix Nobel de la paix san 2022 o ta ye Kayatu Traoré VOA tɔgɔ la ale b'o walawala. Norvège ka Nobel kulu nin bɛ tasi bila kɛ hadamadenya hakɛ lafasalikɛla bɛɛ fangaw ani bɛn ladilani sigiɲɔgɔnya kɔnɔna na ngana saba de ye sigiɲɔgɔn jamana saba kɔnɔna na min ye Belarusi, Russie ani Ukraine jamana ye. Berit Reis Anderson Nobel kulu nin presidenti ka fɔ la. Nobel kulu in ye sinsili kɛ nin taabolo nin kan ka da la guerre min bɛ senna nin waati na Ukraine jamana kan ne a kɔlɔlɔ kɛlen bɛ ka nazara jamanaw bila gɛlɛyaba kɔnɔ min jugalen don ka tɛmɛ deuxième guerre mondiale gɛlɛya ninnu kan nka u ma sɔn ka lagosili kan fɔ ka ɲɛsin Rusila jamanakuntigi Vladimir Putin ma ale min ye ni fitinɛ nin bilalibaga ye Ukraine jamana kan kabini février kalo tile 24 tɛmɛnen waati la. A ɲiningalen ne ka sɔrɔ nin tɛ kini ka fiyɛli taabolo ye ka ɲɛsin Kremlin cɛbakɔrɔ ma don kɛrɛnkɛrɛnnin na a bɛ kan k'a ka bangeli san 70 ɲɛnajɛw kɛ waati min na Madame Reis Anderson ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko nin jɔnjɔn sara ninnu ma lawuli ka bila a contre la ko nka ko ka laseli kɛ a ka jagoya fanga ma ani Belarusi k'u ka u miiri dɔɔni u ka binkani dabila jamana wɛrɛw kan. A ma ja Belarusi fanga ye. Alfred Nobel min kɛra ni jɔnjɔn saraba in bilali ye sen kan bɛna i yɛrɛ yɛlɛma a ka kaburu kɔnɔna na Reis Anderson ka fɔ la. Reis Anderson ye laɲini kɛ Minsk fɛ a ka Ales Belaski hadamadenya lafasali kɛ cɛbakɔrɔ da kanabila di a ma. A minɛna ka bila kaso la kokura wulikajɔ minnu kɛra ka kɛɲɛ ni Alexandre Lukashenko ka fanga tali kokura ye ne a kɔnna nazarala jamanaw fɛ k'a yira k'a fɔ ko a sigira nambara de kan u ka san 2020 jamanatigi ɲinikalataw senfɛ. Jumadon na fanga garadabaga musobangana Svetlana Tikhanovskaya ne a bɛ tunga senfɛ ne ale de jatelen don k'a fɔ ko a ye gagné sɔrɔ san 2020 kalataw la Alexandre Lukashenko kan ye foli ni tasi bila kɛ kanabilali lakodɔnniyali kan. Beliaski ne a bɛ kaso kɔnɔ nin waati n'a kɛra mɔgɔ 4 ye tariku kɔnɔna na ka prix Nobel de paix sɔrɔ k'a to kaso la. Ntɛnɛndon octobre kalo tile 3 san 2022 Mali kalanden caman segina kana lakɔli la. Segin lakɔli la min bɛ lakɔli dɔgɔdali laadaw la kunu min tun bɛ ɲinɛ fɔlɔ. Nga jamana kɔnɔ lakɔli damadɔ bɛ to ka datugu. Baarakɛla tɛ yen, dugu bilalen ani bangebaga minnu bɔra u ka sigiyɔrɔw la minnu jɔrɔlen don minnu jigi tigɛlen don ani minnu tɛ fanga sɔrɔ gɛlɛyaw ɲɛkɔrɔ olu bɛ u yɛrɛ ɲininka kalanso dabɔli ko kura la wa lakɔli seginni cogoya bɛ cogo di aw ka sigidaw kɔnɔ faamaw ye fɛɛrɛ jumɛn latigɛ walasa ka kalan daminɛ ko kura aw ka jaabi ye jumɛn o kama ni aw b'a fɛ k'aw da don nin baro la a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique nin sibiri don nɛgɛ ɲɛ 17 la fo 6 na ayiwa nin baro duman nin a kana fɔ kɔ dɛ. Silamɛw tɔgɔ la bisu in na o ye Alakira ka bangeli ye sallallahu alaihi wasallam. Tombouctou mara la olu bɛ ka ɲɛnamaya gɛlɛyaba de kan ka sabu kɛ lakanabaliya ye. VOA ka lasigiden Alfuseni Elhaji ka bɔ Tombouctou. Sibiridon mun bɛ bɛn octobre kalo tile 8 ani sibiridon mun bɛ bɛn a kalo tile 15 ma o ye don kɛrɛnkɛrɛn ye Tombouctou kaw ma ka sabu kɛ a bɛ bɛn ni mawludi ye. Tombouctou kaw mun bɛ jamana tɔw la ani Mali fantan 4 bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin tile 2 in na hali place tɛ ka sɔrɔ bateau ani pankurun na ka sabu kɛ bɛɛ b'a fɛ a ka na nin don kɛrɛnkɛrɛn in na min ye mawludi ye. Dugu yɛrɛ kɔnɔ MINUSMA ani Mali sɔrɔdasiw bɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma walasa lakana ka se ka sabati mawludi in ka se ka kɛ bɛn ani kɛlɛya kɔnɔna la. O mawludi kelen hukumu kɔnɔna la sigikafɔ bɛ n'a kɛ bɛn ani kɛlɛya kan walasa bɛɛ ka se k'i hakilina di bɛn bɛ se ka sabati barabara an ka jamana kɔnɔ cogo min na. Wala fɛnɛ walasa Tombouctou fɛnkɔrɔw n'a tabiyakɔrɔw ka se ka segi kuma fɛnɛ bɛ n'a kɛw kan mɔgɔw ka se k'u hakili di ɲɔgɔn ma walasa Tombouctou fɛnkɔrɔw n'a tabiyakɔrɔw bɛ se ka segi cogo min na walasa mɔgɔw bɛ Tombouctou dɔn cogo min na kɔrɔlen o kow ka se ka segi ka na Tombouctou ka sabu kɛ mɔgɔ caman ka hakili la o de ye Tombouctou ka taamasiyɛn ye mɔgɔw b'o dɔn ni Tombouctou ye. I n'a fɔ san tɔw la nisɔndiya kɔnɔna la mɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka mawludi ɲɛnɛma Tombouctou. Mawludi min ye mɔgɔ dɔw fɛ hiji mankani ye a bɛ kunce ni ma alasara ye min ye duwawudɔnw ba waati ye bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sankore misiri kɛnɛba kan a bɛ fɔ min ma ciwuri gure. Alhuseyin Alhaji
VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou. An balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bayi malikura kunnafoniw na min labɛnna Seko ka cɛjan Cheikh Ciro ani Seynabou Keita fɛ jamukan la siraw ma Mariam Traoré fɛ nɛgɛw karafe o tun bɛ Nelson Lopez bolo aw ni ci aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛɛ waati wɛrɛ. Dɔnkili lamɛnɛ mɔgɔ ka ɲɔgɔn la mɔgɔ kelen ma sabu man dɔgɔ Mariamu k'i wele États-Unis i barika k'i mana nin yɔrɔ mɛn tɛ k'i n'a minnu fɔ n kɔni fɔ Musa ye bisa ka y'a juru fɔ kɔnɔ bɛ kuma dɛ a bagaji wele. Kunnafoni mun bɛna d'aw ma nin ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ameriki fanga ɲɛmɔgɔw ka laseliw ye ka se diɲɛ ma. Ne u ka fitinɛ jugu bilalen Ukraine kan Rusi jamana ne duniya kiliya tɔnba ka bolofara min janbe duniya lakana kunyaw la ne a bɛ wele ko Conseil de sécurité nanzarakan na tɔndenya bɛ a bolo bɛɛ ka bagabagali bila duniya kiliya tɔnba ka bɛn a n'a ka basigi baaraw kan ni laseli ninnu kɛra président Joe Biden fɛ a ka sarangani labanw la duniya kiliya tɔnba ka san o san tɔnsigi ne a bɛ wele nanzarakan na ko Assemblée générale kɛnɛ kan Rusi jamana ye dankari kɛ duniya kiliya tɔnba ka charte la ni ɲɛgɛlɛnya baaraba ye président Biden ka fɔ la taabolo gɛlɛnba ne a ka kan ka lakɔlɔsi ka a don ba la fɛn min bɛ jamanaw bali gwɛ la u ka bin u sigiɲɔgɔn jamanaw kan ka u ka dugukolow bɔsiw la jagoya la février kalo tɛmɛnen na san 2022 la Kremlin ka binganiba in daminɛ waati la duniya keleya tɔnba ka lakana bolofara ye charte dɔ latigɛ ka Rusi jamana ka waleya ninnu kɔn ne ka tila ka wele bila u ma ko u ka kɛlɛkɛcɛw lasegin ka bɔ Ukraine jamana kɔnɔna na ka da taabolo minnu bɛ ka waleya n'u bɛ senna Ukraine jamana kan ani duniya keleya tɔnba ka chartiw kan sariya sinkura nin tun ka kan ka danatigɛ hakaja Conseil de sécurité ka tɔn jamana 11 ka kɔkɔrɔma dɔw bɛ yen nɔ charti latigɛli ma se ka danatigɛ ka da Rusi jamana 1 ka banni ma a votiw senfɛ nin ye tɔn jamana 1 tɔn jamana 5 cɛla badabada sigilanw ani latigɛli hakɛw bɛ minnu bolo Conseil de sécurité kɔnɔna na ne a bɛ fɔ u ma nanzarakan na ko droit de veto ka baaraw ye wa ne tɔnden kelen ɲinana hakɛ ninnu latilenniw kɔ ka da a kelen ka nafabɔ ma kan a waleya ninnu bɛ se ka kɛ gɛlɛyabaw ye ani danfaratigɛbaw ye duniya gun kan l'Amérique ka lasigiden duniya keleya tɔnba la Linda Thomas Greenfield ye a yira k'a fɔ kɔsada in na ko kabini san 2009 waati la ko Rusi jamana bannen don k'u bɛɛ ma ko k'a ta waati la ka na se sisan ma a ye veto 26 de kɛ Chine jamana tugura a nɔfɛ 12 ɲɔgɔnna la k'a sɔrɔ l'Amérique jamana ka veto kɛlen bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan waati kɔnɔna na ye 4 dɔrɔn de ye badabada tɔndenw minnu mana u ka hakɛ sariyaw laboliliw kɛ u yɛrɛ kelen ka nafabɔw kan ka hɔrɔnya a n'u ka danbe fanga bɛ bin ka bɔ u bolo wa tɔnden masina ninnu fɛnɛ ka kan ka jɔ a kungo kɔrɔ fɛnɛ a ka fɔ la a ka saranganiw la duniya keleya tɔnba ka san o san tɔnsigi kɛnɛ nin kan président Biden ye laɲini welekanw bila ka kɔlɔsili taabolow bila sen kan yaasa ka Conseil de sécurité jɔyɔrɔ ma fa ne ka danaya da a kan k'a kɛ jigisɛmɛlan ye o ni ka Conseil de sécurité tɔnden bɛɛ faralen l'Amérique kan a ka fɔ la n ka kan ka wagati bɛɛ lajɛlen na ka o ni ka charte bonya ne ka a lafasa fan bɛɛ lajɛlen fɛ ani ka u yɛrɛ minɛ fɛnɛ sendali la Conseil de sécurité ka danatigɛli taabolow kan ko fɔ ni ka sɔrɔ a wajibiyalen don u kan président Biden ka laselikanw na fɛnɛ a y'a yira k'a fɔ ko l'Amérique bɛ Conseil de sécurité ka badabada tɔndenya dayɛlɛni kuraw ani tɔnden wɛrɛw ka doni a kɔnɔ kɔkɔrɔma a ka saranganiw sen fɛ président Biden ye a yira k'a fɔ ko ka badabada tɔndenya dayɛlɛ farafina Amérique latine ani Caraïbe jamanaw ye fɛnɛ ye waati sera président Biden ka fɔ la bɛɛ ka i yɛrɛ ye nin cakɛda belebeleba in tɔndenya la yaasa ka jaabi telimanw sɔrɔ kungoba minnu sigilen don duniya kun kan bi la l'Amérique jamana kɔni danatigɛlen don ka a baara ninnu lawaleya nin tun ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka laɲiniw n'u ka lasew ka se diɲɛ ma